Bon, nin ye min ɲininka ko an ka maracogo duw bɛ cogo min, an bɛ ɲɔgɔn kan ye cogo min, ni mɔgɔ min ye se sɔrɔ ko e bɛ bɔ, u b'a fɔ ko i bɛ mɔgɔw fara, ko o bɛ cogo di? Ale ye nin de ɲininka. Bon, an ka ɲɛnamaya cogo min filɛ nin ye, ne delila ka kumaw k'a kan kasɛtiw yɛrɛ bɛɛ, o kan ka aw wasa, a kana to kan sagi sagi kɔfɛ. An ka ɲɛnamaya cogo min filɛ nin ye, Ala hinɛla mɔgɔ kelen kelenw na, olu t'a la, parce que i kana bɛɛ gosi ni bɛrɛ kelen ye. Jamana kɔnɔ kabilaw dɔ bɛ yen, ɲagambi cogo min filɛ nin ye, bɔn sen kan, bɔn bolo kan, bɔn kan, o tɛ kabilaw dɔ bolo dɛ. N'i ye muso furu dɔrɔn, i b'i dama de, sinji ni balimaya ma tiɲɛ ni ɲɔgɔn cɛ fana. I b'a sɔrɔ olu tigilamɔgɔ yɛrɛ ka balimaya ka di ka tɛmɛ an yɛrɛ minnu bɛ ɲɔgɔn kan yɛrɛ. Kabilaw dɔ bɛ yen, olu ka balo cogo de ye o ye. N'i ye muso furu, i fa b'a dama, e b'i dama, i n'i ka denbaya sutura kɔnɔ. Balimaya min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ fana, ɲɔgɔn faamu min bɛ, ɲɔgɔn kanu min bɛ ɲɔgɔn cɛ fana, a ka bon ka tɛmɛ anw minnu tɔnnen bɛ ɲɔgɔn kan. Donc an tɔnnen bɛ ɲɔgɔn kan nin jama min na, Ala sɔsɔ ni Ala kuta de don. Mɔgɔ kana fɔ hari i yɛrɛ b'a kɔnɔ dɛ. N'i bɛ Ala sɔsɔ kɔnɔ, jɔ i ka Ala sɔsɔ la, i ka jɔn ko Ala fɔ kɛ. Ne bɛ Ala sɔsɔ la, n bɛ Ala kuta la, n kɔnɔna fililen de don, n bɛ bɔda ɲini n yɛrɛ la. O junubu fana ka ɲɔgɔn ka tɛmɛ e bɛ Ala sɔsɔ la, i t'a miiri i bɛ Ala sɔsɔ yɛrɛ la, i t'a fɛ a ka fɔ fana ye. Adamaden k'i ka bana dɔn, n'i ye bana dɔn de, i bɛ fura ɲini a la. Mais min t'a dɔn i bana, mɔgɔ min t'a dɔn ko n banalen don, o bɛ fura ɲini a yɛrɛ la. Awa, an bɛ min na, balo cogo min na, n m'a fɔ bɛɛ dɛ, minnu b'a la, an bɛ bana de la, an banalen de don. Kɔrɔ ni dɔgɔnin ni fɛnw ani a ka muso bɛ ɲɔgɔn kan, hijabu ko tɛ. Nin b'a pare a cɛ ye, e ɲɛ b'a la, nin fana bɛ pare a cɛ ye, e fana b'a ye. O ye haramu belebeleba de ye silamɛya sariya la. Ala ko kuranna kɔnɔ: ya ayuha nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yurafna fala yuzaina wa kana Allahu ghafuran rahima. Nin ye kuranna kolo de ye. Hijabu ye farida bilen de ye, o tɛ sunna ko ye ni fiqhi ko ye, o ye aya de ye, farida bilen de don. Ala ko ciden ma de, nabi ɲuman, a fɔ i ka musow ye: qul li azwajika wa banatika, a fɔ i ka musow ye ani denmusow ani mumini muso bɛɛ. Ala bɛ ayiwa hadamadenw dɔ dɛ. Ni Ala tun y'a to a fɔ i ka musow ye ani denmusow, banbantiya min bɛ diɲɛ kɔnɔ sisan, u b'a fɔ an muso t'a la dɛ. Ala ko ciden ka muso de n'a ka denmuso de, mais a y'a fara ka wa nisa wa nisa ni muminina. Ha, n'i tɛ mumini ye, i b'o fɔ. Ani muminiw muso, mɔgɔ mɔgɔ ye mumini de, ani muminiw muso, k'u ka hijabu da u yɛrɛ kan, k'o farikolo yɛrɛ bɛɛ sutura. O de ka surun mɔgɔw b'u dɔn muso tangalenw ɲɛ, u t'u tɔɔrɔ ni fasiya ni malobaliya ye. Hijabu ye farida bile de. Muso muso, ewa cɛ cɛ muso, n'i ka jimarami tɛ, Ala ye minnu ka furu a haramuyara min k'i furu badabadabada, u b'a fɔ o de ma jimarami. N'i ka jimarami tɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye, cɛ cɛ ye, a haramuyara o k'i farikolo ye, haramuyara o k'i y'i ka masiri la. N kɔrɔkɛ muso de o, n dɔgɔnin muso de, o t'a la dɛ. An bɛ haramu de la, an bɛ junubu de la, an bɛ Ala de deli, Ala ka bɔ cogo ɲɔgɔn na, ani Ala ka yafa n ye ni se t'an ye. Sinon haramu de don. An k'a dɔn an bɛ haramu la, an k'a dɔn an bɛ mara cogo la, mara cogo min ni silamɛya sariya tɛ bɛn. Bɛɛ ka nin dɔn. Ni nin dɔnna, a ni mɔgɔ min y'a a dɔn, a limaniya bɛ ne la, ne bɛ se ka bɔ ni Ala sɔsɔ la ka taa n dama. Lajarabi lajarabi ye n sɔrɔ, gɛlɛya gɛlɛya ye n sɔrɔ, n ka limaniya, n ka kun b'a a kɔrɔ, n b'o muɲu, n b'o sabali o kɔrɔ. Ni mɔgɔ min ye ni limaniya sɔrɔ, ou bien n y'a se sɔrɔ, n yɛrɛ bɛ se ka taa yɔrɔ jɔ n yɛrɛ ye ni n ka denbaya ka kɛ a kɔnɔ komi silamɛya sariya ɲini cogo min, o de ye wajibi i kan. A ma ɲini fɛ dɛ, o de ye wajibi i kan. Ni yɛrɛ y'a dɔn limaniya b'a kɔrɔ, e de o de ye wajibi i kan. O tɛ sinji fara ye, o o tɛ k'a fɔ i ye balimaya fara, o tɛ k'a fɔ i ye sinji fara. Ɛ, n ko dɔnnikɛbaaw bolo sariya la, ni den kɔni baligaya dɔrɔn, i ni i fa cɛ banna pewu, i yɛrɛ a y'a yɛrɛ min b'i ka dɔrɔn, a ladoli de ye wajibi ye kan. Mais diyagoya i ni fa ka kɛ ɲɔgɔn ka so kelen kɔnɔ, sariya ma wajibi kan. O an yɛrɛ de y'a kɛ, sariya ma wajibi kan. N ko karamɔgɔ fɔlɔw dɔw y'a kɛ, u filɛ, u denw filɛ a hɛrɛ la. Karamɔgɔ dɔw y'a kɛ jamana kɔnɔ yan, sunna karamɔgɔ dɔw y'a kɛ. N'u den min sera furu la, u b'u ka du yir'i la, i n'i ka muso bɛ yɛlɛma yen. I fa b'a dama, denw b'a dama. Karamɔgɔ dɔw y'a kɛ jamana in kɔnɔ, u denw b'a lafiya la fana. Sinji tigɛ t'u ni ɲɔgɔn cɛ, juguya t'u ni ɲɔgɔn cɛ, kanuya t'u ni ɲɔgɔn cɛ. Donc ni mɔgɔ min y'a se sɔrɔ, i bɛ y'a limaniya sɔrɔ, i k'e bɔ, i ko bɛ bɔ bɔ, o tɛ sinji fara ye, o ye wajibi i kan. O tɛ ye ko balimaya fara dɛ, o tɛ ko n ko n y'o de fɔ. Anw ka société kɛra de, anw ka société dila an ka fara ɲɔgɔn kan ka Ala sɔsɔ. I m'a ye ko min b'an ni ɲɔgɔn cɛ, a ɲana an bolo wa? Foyi t'a la ni dusukasi tɛ. Ɲɔgɔn ladimi, dusukasi, bɛsɛnkɔnɔya, ɲɔgɔn dabali, ɲɔgɔn kɔnɔya, i bɔra kalama, i ma bɔ a kalama, o de b'an ni ɲɔgɔn cɛ. Hali minnu faralen ka bɔ ɲɔgɔn na, olu bɛ ɲɔgɔn kanu ka tɛmɛ an minnu tɔlen bɛ ɲɔgɔn kan. Ayiwa, min dara kan, a b'a hakɛ to, tile tɛ bɔ sisan, dugu tɛ jɛ, tile ka bin, ni telefɔni dɔ mana an na, aa, dɔgɔnin muso, ayiwa, kɔrɔkɛ a ye kɔnɔ da a dɔgɔnin muso ma, dɔgɔnin a ye kɔnɔ da a kɔrɔkɛ muso ma, aa, ne ni ayiwa ayiwa n cɛ dɔgɔnin jɛra, nimisira, n b'o kɛ cogo di? Tile tɛ, ayiwa, dugu tɛ jɛ ni tile bɛ bin, n'o telefɔni mana, mun y'a las'an ma? Ka ɲɛnamaya cogo in de don. Du bɛ ɲagambilen don sisan. Min bɛ nin tunga la, n'a ka telefɔni bɛna, n kɔrɔkɛ ye kɔnɔ da muso la dɛ, ayiwa, n dɔgɔnin ye kɔnɔ da muso la dɛ, dɔgɔnin ba kelen fa kelen a ye kɔnɔ da muso la dɛ. Muso yɛrɛ b'a déclaration kɛ, u b'u nɛgɛ, n'u y'u sɔrɔ nimisira, ne bɛ nin kɛ cogo di? Ayiwa, ni n cɛ, ayiwa ayiwa ayiwa, dɔgɔnin de jɛra, n b'a kɛ cogo di? Fɛn ka ca n'o ye. Mun y'a las'an ma? Ni ɲɛnamaya cogo tolilen de y'a las'an ma. Donc Ala ka bɔda nɔgɔya n ye, ka diina faamu d'a ma, ka tawhidi faamu d'a ma, ka sunna faamu d'a ma. Ni mara sugu ni nin ko sugu min n'an bɔ a la, ni Ala bɛ bɔda d'a ma, n'an bɛ bɔ a kɔnɔ. Ni mɔgɔ min ko i bɛ bɔ, sinji tigɛ tɛ, dangadenya tɛ, i ma sinji tigɛ. E sinji tɔ ni Ala ye nɔgɔya k'i ye balimaya la, i bɛ se ka min k'i balimaya, a k'a ye. I bɛ se ka ɲumanya min k'u ye, i b'a k'a ye. Bangebagabato min n'i la kana bɔ i bangebaga la, i bɛ se ka ɲumanya k'a ye, k'i ɲɛnama la, i b'o k'a ye. Mais Ala ma ladaga ɲɛ an ka to ɲɔgɔn kan ni Ala sɔsɔ ni Ala kuta la ten. Ah.